kɔrɔ sigi o tɛ siran na sedu baro tɛ bɛ n bolo. Sirimaga Mamadu tɛ wa na wele. Nɛgɛtigi wolo de ye ko tɛ wa. Nɔgɔkɛ y'a cɛ masa den tɛ wa ne ka siriba wele. Mamadu ni sɛ ni sɛ. Ka bɔ Banamba ka na bila Kulukɔrɔ. Dɔnnikɛbaga t'o kɔnɔ diɲɛ nɔ min tɛ siriman dɔn wa siriman bɛ yen. Ni dɔnni bɛ maa wulila n'a ma fɔlɔ siriman a tɛ laban la. N'o siriman ye janjo seegin kɛ. O de ye ne ka siriman na wa o de ye ne ka siriman. Nka naani f'i ye. Janjo in fɔlɔfɔlɔ kɛlɛ marakaw bara. Don min na an taara Tuba Buguba la. Siriman de y'anw ɲɛmɔgɔ ye. Kun filanan an nana fɔ Mɔnzɔnba la Bugubala mɔgɔw ko k'an ka na ni ŋɔni ye. Ɔ ma fɔ gansan dɛ, o y'a sɔrɔ caman ye ka kaburudo na kɛ. O san Mɔdugala kelen bɛ yen Mɔnzɔnba nisɔngɔ sara a nisɔndiya kojugu. O don a ye miliyɔn 1 di ne ma k'a muso fa t'o jansa. Wari tɛ la jeli bɔ sɔrɔ k'a di ne ma. O don morikɛ Hayidara bɛ balo la, a ye janto kɛ Banamba kɔnɔ ni nɔ ka siriman dun n'a ye. Ne de bilala cɛw ɲɛ ka taga yen. Siɲɛ 9 an ni tobili bi janjo kɛ. Janjo bi jan morikɛ Hayidara la. O den siriman tɛ ye wa? Siriman wolo de ye Mamadu den ye wa? Ne ka Mamadu wele. I tɛ sɔn jamu la, ne t'i sɔn tɔgɔ. Na ka denmisɛnnin mɔgɔ segin k'i ɲɛna an bɛ nin cogoya ye. Ka taa fo fana. O de ka ne sɔn n tɛ san ta feere la fo n ka bila a baro la. Ka taa baro mangoya. Na k'i ɲɔgɔn dɔ f'i ye. Gwanja masa masa barika. Ono k'i kɛ ko ɲuman dɔ kelen. Masa ala ka ne sɔn masida si la subere san. O don se boliba man diya denmisɛnninw ma. O denkɛ mɔnsɔn ye ta kabi siriman ɲɛna. Ko ne kana ko bɔ, ko ne kana ɲani. Na ne ka mɛlɛkɛnin dɔ fana fɛ yen. Mɛribugu karamɔgɔ bilen ko y'a ye. N'a tɔgɔ fɔra denmisɛnw de bi yɛrɛ yɛrɛ. Fitiri na a ne wele. A ko Segu a ko naamu. Kuma dɔ fɔra i ɲɛna n nana i deli Ala ni Ala kira kama i k'a ban ne kan. Ne ko n ko banna. A ko bannen wa n ko banna. K'i bɛ ŋɔni fɔla Kulukɔrɔ ko bɛ ŋɔni fɔla ye. Segu a n'i bɔra yen n'a ka di i ye na sini ye. Ne b'i sɔn kilo kelen na yanni saya cɛ i t'i kɔngɔ dun wa i tɛ ɲani. Mamadu ni ne nana ka i deli fadenw ni badenw ɲɛna. E dun ye siriman fɔlɔ ye mɔgɔ tulo ma dalen k'i lamɛn. Barika sisi kelen n'a ka 14,000 n'a kan k'a di ne ma ko tɔgɔ sɔrɔ. Mamadu tinɛ sɔn jamu la min sɔn tɔgɔ la Ala ni ko ko ma Ala tɛ namala ko la. Nanga mun kɛ dɔ wele dɛ. Ka taa Zana Seba den de ye Moribo. Seba wololen Solo la, Solo ta dɔgɔkɛ ye Moribo ye. Moribo ta dɔgɔkɛ ye Hadama ye. Bɛɛ b'a dɔn. Zana Seba. Ko ko. Maa ka kalanden fɔlɔ y'a woloden fana ye ko Buwandi. Ka kalanden sɔrɔ komi Buwandi ye o. Ka woloden sɔrɔ komi Buwandi. Seba ko k'ale m'o sɔrɔ fɔlɔ. Buwandi ye dugu ye, Buwandi ye hɔrɔn ye. N'i ye mɔgɔ mako wele fana, a ka mɔgɔ mako kɛ o. A y'a jɔ dɔɔni dɔɔni. Ee ee, a ye sabali. Fula bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Sigilen mugan n'i ye kɛlɛ la, wuli ka bɔ kɛ la, kɔfiriw bila fɛn don labɛn n'o fɔ yɔrɔ tɛ kɛlɛ kɛ bori. Kulu numéro 1 ka kalanden bɛ yan, n'o ye Toroja ye. A ko i da sera kulu ma, a ko b'a jansa dasi 1000 k'a d'i ma. Silamɛya 200 b'a kan ko ne ka woro san. A fɔ de an t'a ta ka foyi to nin ko in sen kɔrɔ, nka sɛbadenw kumana makoɲa, bamanankɛ denw kumana laturu damango, nka maa makoɲa de man ca. A da b'a ka ca, nka mago yafa man ca. Ala bɛ fɛn bɛɛ di buna adamaden ma k'u fɔ dɔɔnin, ni barika t'i la, a tɛ ko dilan, i ta bɛ k'a baro ye. A denkɛ cɛ fila bɛɛ y'a fɔ ne n'a dɔgɔw ko dasi 3000 k'a ka minɛ ka d'i ma k'i ka woro san. Forokɔrɔso tɛmɛnen na yen kɔrɔ. Forokɔrɔso de tɛmɛnen na yen kɔrɔ. Miliyɔn sanba nana. Ka fiɲɛ minɛ a bolo wɛrɛ sinabɔ a ma ka bɔ n'a ye cɛw cɛrɔ ka n'i jɔ n'a ye ne ɲɛkɔrɔ. O y'a sɔrɔ an bɛ ka mɔni fɔ a kan. A ko Segu b'a ko naamu, forokɔrɔ masa, forokɔrɔ filɛ. Forokɔrɔ masa, forokɔrɔ filɛ. Ka taa o don k'a fana fiye k'a fɔ ne kɔnɔ ninnu ma Seguba. Ni ye forokɔrɔ nin tɛ forokɔrɔ ye, san kelen kɔnɔ i b'o dɔn. Mamadu ni kana a yɔrɔ jɛ dɛ. Waraba i ti gala la mana taga. Da la n'i ye samara ye da min na, kunma dɔ le ye i selen kunna wuli ma sa dɛ. Madu Tarawele, i selen kunna wuli ma sa ba fa ko ma bɔ a tɔ to ni denko ma. I m'a ye sogolonba jinɛ salen yan nɔ, fɛn 12 kɛ ɲɔgɔn kan k'a di lɔnni ye ma ko hali n'ale sara ka jɛ bala dɔ a n'o kunkurunin dilan ka sogolonforo dilan ka bɔnɔfɔrima dilan ka kunduru dilan ka lolan dilan ka daganɔgɔ dilan ka tila ka fɛn dɔ bila a tɛ ma, a fɔlɔ ma ko karafe. O karafe o don ko a tɛ ma k'i lɔ ka Ala deli a kan k'a yɛrɛ ma se sogolonba sogolonba muɲu ni sabali la. A taara ko o la Madu Tarawele ko sanko gɛlɛyalen ko ji kana ji nalen ye jumɛn ko k'ale ta nin bɛrɛ kɛ dɛnfɛrɛn de k'a basi bɛrɛ bonya soma in n'a ta ko jafɛrɛn, a tɔgɔ tɛ jafɛrɛn dɛ, a tɔgɔ de ko dɛnfɛrɛn. A ye nalen bɛrɛ jafɛrɛn tɔgɔ de la. A kan kɛ lakale ye ko i fa kelen n'i y'a jigi di kɛ kɛ tiɲɛdala ye jigi di kɛ kɛ soma ye jigi di kɛ kɛ donso ye jigi di kɛ kɛ sɛnɛkɛla ye jigi di i wololen k'a sɔrɔ kɔngɔ ta i bɛna den min kolen so na ani min kolen worobinɛ la o gɛ ko tɛ kelen ye muso bobara b'a di ma kɛ n'i t'a furusatɔ ye a jugu nɔ de cɛ i t'an sɔn. Bi soma teli bɛ ɲini ka kɛ segili barabara ji de a tɛ min a tɛ bɔn i bɛna bɔn i dɔn jikalama ni ji kɔgɔma bɔn i bɛna min fana a tɛ kɔngɔ b'i la ne ni n kɔrɔkɛ gawusu nalen ka na ye dɔ gbɛ wulu cubaga le wulu la farinya la mɛ i bɛna wulu fana ja ka fɛn minɛ k'a di ma i muso kɛ naji tobi ka si a ɲɛna fu la ten kun t'o la dɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen kun t'o la dɛ nankɛla la den ni a b'i den ko f'i ye larabi kunasini jumasi n wale tirancɛ foli kɛla dɛkɔrɔ la barika 33 kelen na ko n waso mɔgɔ man ca kaya bɛrɛ bonya ju mɔgɔ rɔ ni siyana ni saya ma bɔ i bɛ malo jitɔ ma la ala la ala tɛgɛlen jitɔ rɔ nafolo tɛ mɔgɔ ɲinina dɛ mɔgɔ le ye nafolo ɲinina i kana malo a ɲina cɛ maa dɔ an sɔrɔ han kɔngɔ y'an na minɔgɔ y'an na namu aha kabako seguba k'i nɔ kɔrɔfɔ damadɔ fɔ su nɔ ko bɛɛ tiɲɛ bananba ani maraka bɔyɔrɔ ne dun kun a bɛɛ rɔ ne dun kun a bɛɛ rɔ seguba k'ale ne tara bɛɛ rɔ ya tiɲɛ fɔ han k'i nɔ tiɲɛ fɔ 50,000 ko donso bɛɛ fasa jansa de ko barika 1000 naamu ko dasi 2000 ne k'o minɛ dasi 1000 jigiya bulon dasi 1000 arajoso maaw ko barika dasi 400 bar berete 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 ye balo dɔ le dasi 1000 ko k'o bila n kɔnɔ 400 ko k'o bila n kɔni mara kɔnɔ 200 ko ne k'o faamu 10,000 min fɔlen o filɛ nin ye.